Burkina Faso kunu alamsa Mali Burkina Faso ani Laginɛ jamana ministre minnu sigilen don u ka jamana ni jamana wɛrɛ kɔmakow ɲɛnabɔli kunna ye ɲɔgɔn sɔrɔ lajɛrɛ kɛnɛ kan walasa teriya siraw ani baara ɲɔgɔnyaw ka jiji ni jamana saba ni ɲɔgɔn. Congo RDC u ka dugudennin dɔ jamana tilebiyan fan fɛ Goma mara la bɔra jarijɛkulumaw bolo kɔnɔ ka bin jamana finitigiw tigɛ ko jatigɛ bonyana kunu alamisa Sake mara kɔnɔ. Afrique du Sud jamanatigi Cyril Ramaphosa ko gɛlɛyaba binnen don a ka jamana ka sabu kɛ kurantanya ani kurantigɛ banbali ye min bɛ kɛ tile kɔnɔ l'heure 8 n'a degun bɛ ka se denbayatigi camanw ani cakɛdaw ma. Nigeria jamana ɲɛmɔgɔw ye u ka wari biye kɔrɔw falen ni kuraw ye ka se ka warikolaw ka walejugu lajɔ u ka jamana kɔnɔ min bɛ ka dankari u ka sɔrɔ la. Afrique du Sud, Non-Sebo, Sikode, Jacques Banguini ani Woto Kellerman seginna ka taa u ka jamana kɔnɔ u kelen kɔ ka Americains ka jɔnjɔnba Grammy Awards sɔrɔ.